Murage Youssou Traoré marhaba Murage Youssou Traoré Murage Youssou oh Murage Youssou Kravati kuma fami arasanen te katisira katikadi de ni Kravati daka gasite na kone go aywa o ma Murage Youssou abana anga dawma katikadi de e ko juguke aben damandama Youssou Traoré ki fogi wala nyumando marhaba ikado alamsa ndene ebisi gini kenenga donc waro sebe munu mi bo aywa ka chan obi sebe france kala on ba yelema bamangala jama famba o ka se ka famu o pana mi re fogi wala nyumando en fleba o renouveau tv ça fait ani an lamé ba o renouveau fm na ani femini andeme ba radio an anter la radio fm mali kono fa bele jele fe ambu bele jele fo dande fo limna ngam marabulu bele jele kono olu fana bi anga puma utaka monobo wasa mali de famba o ka se ka an lamé chugomina abe dabo mingama o de kunafoni sabu ma kuna sirile ikado o kongoto e ngoni mina mo kunafoni ikado ku hagil lafa mimba to mimike mali kono an mimike mali koka bele jele ka se ka doka famu ikado isigoro la iyere koro Youssou ana folni tanita alibi ka bela jele segere jango anga malde minu me koka nu be barala jamana warawla ku foku jija nu be an lame abu hagile jigi sola abike sababu fana ka tin ni ngolu do nywana ambu bela jele fo krenga nyina ameta fo lamerki fem nyanga la sigide mimbe nabe mamadou ni maka ko fo naka demaya ikaranga ambassadeur do lamerki jamana ka ambu foku wala nyumando fem ye sako oldingi ikaro 15 ambu ya ambu bela jele fo aywa wati asebokoro kurumbe fem ni ma marisufu protocole ni Marius Fou ayi ko wara ba lawo Marius le protocole pasteur révérend aw ka wajulu fana ke l'église la Marius Youssou ikado wati bulimbe ki bismillah bayin demsenu tarasula beka kene mba o pana nye bonya dima Simon Bedi basitala aga kene torofueti ma Ousmane Togo ale be réalisation na mi ne ko karafe o sira ko le sira jele mi kado zere ale be difula jamadugu kefa sécurité renforcée kata se kuate awa ketama an nu ne be ka je ka baraka ka sécurité mi renforcée ni muyede jonne sangarea pistolet ndogon babulu me manama do de Anwan manna la da ci amne abne Youssou Traoré ya fatu ko na donki baro sebe na sigira ka ne be sebe nda sebe mi namba wule ko l'indicateur et du renouveau boko basa ba kemasa binane ane flani ame bido bolla na be jouer kalot le folo ko fo ba flani mo ngane kele sayna ame tanjo asebe nye sabanana ikado Youssou ko fien boda obene ka ke anye sabu ame wuli ka jola fa bela jele fe ka be wati demado e ba do ko jien tomba wu ani jien de baba bo lu ma fi ko kodo ana ikado mali sembo na fenja mana na doni ka sababu yake ikado anga ministru ka seko anuka dongoy anuka wuli ka jo anu be mo lason tuko mina femi nyanga ministru ye doni bela jele bala ki son idama fa mimba to ibla la bara mina akase ka ke kanye anga ta ministre fe ministre munyashimbe anga nafolo ko bela jelema na anga mako ministre de l'économie et des finances femi banque mondiale na foraka wa warko aywa asumba korolae jenre war bomba na foko banque mondiale lu fana ko meni ka nyugo ana doni nga ministre ka wulika jo ay banque mondiale mo la son ko sebe ka pma chama fu ye ubise ka mali soruna do chugo mina mi mato amse ka lafia aka pma ko na ay pma mi fo ka banque mondiale mo olu yeru ka fo ikado pma mbe ministre da ikaro mali ani deme kaka mali ani sengoroma dondo olu kaka femi mali ministry minye shimbe anga nafolo ko ma aluseni sanu femi tarata e angro jenkolo tle mugane konondo ikaro sika fodo ulu kera sika fodo nungu minye shimmima odi barasra munumbe ani bangi mondiale ani nyanche ikaro kaseka sika foke sabu kadaka watila asaba korokungule ame anga jamana bulu kusebe ka sababu yake aywa ko laba mununde bana anga jamana kono o madogo e yerela femi nye warboti glamai na banga ministry ko fo aluseni sanu ma usigra singa ani bank mondial ni nyanje apma ko na la ka apma ko sabatira ko sebe sabu femi bank mondial e kwa sebe ko labembe kaseka mali red deme amegwele ami ngono kaseka ambwa kono tugomina ko ma commission d'évaluation de la politique opérationnelle OP 7.30
Banque mondiale i k'a dɔn a ɲɛmaa dɔ bɛ yen u k'a ma ko directeur des opérations par intérim o ye Kofi Nouveau i k'a dɔn ani ministre u sɛbɛkɔrɔ kumana a kun de ye k'a fɔ baara ɲɔgɔn min bɛ ani Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ n'a dulonnen kun don o fana daw ka yɛlɛ fɛn min b'a to an bɛ se ka lafiya an ka tɛmɛ n'an kɔrɔlen ye Youssou Traoré i k'a dɔn u se ka fɔ a n'o kuma fɔlɔfɔlɔ kɔnɔ ministre n'o bɛ Aluseni Sanu ko fɔ a y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement ye layidu ta k'a n'a layidu bɛɛ lajɛlen kɔni ci mɛn ko laɲini bi kɛ Banque mondiale fɛ u ka sɔnɔgɔya kɛ min b'a to Mali bɛ se ka dɛmɛ cogo min na i n'a fɔ kɔrɔlen waasa an ka se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ a ye kuma min fana fɔ a ko k'a b'a ɲini Banque mondiale fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u tun bɛ baara kɛ kɔrɔlen cogo min na u ka daw bɛɛ lajɛlen yɛlɛ min b'a to an bɛ se ka lafiya wa baara kuraw olu fana bɛ se ka bolo la cogo min na fɛn min ye directeur des opérations ye n y'a f'u ɲɛna cogo min na Kofi Nouveau kuma in sɛbɛkɔrɔ diyara ye ministre yɛrɛ ye a lasɔn ka se lasɔn hakɛ la fɛn min Youssou k'a tɛna mɛn bilen Banque mondiale k'a bɛ da bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛ sabu ministre ye danganiya minnu f'a ye ko diya ko de fo k'an dɛmɛ. Ministre Youssou ne fɔra ministériya la wala ne b'o de f'i ɲɛna wa ne président lafiya ni président kɔni n'i y'a mɛn président n'i y'a mɛn jamana gouvernement ɲuman don ni min kalifara e la ɲumanw don ni min kalifara e la ne y'o minɛ ka ɲɛ e bɛ ɲɛmaa lafiya a banna nin filɛ ne ka sin ka taa ko bɛ ɲɛnabɔ k'a ban pewu n'o tɛ Banque mondiale kun ye ɲɛ ganna dɛ a ko kɛra baara ye nka Ala de ye Aluseni Sanu an b'a fɔ a ye n k'a barika k'a barika ministre min ɲɛsin bɛ an ka wariko ma a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Banque mondiale i ka dɔn ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a siraw kɔni ni fɛn ma fara a kolo sinsinni kan fɛn tɛna bɔ a la fiyewu n'i y'a lajɛ fɛn min ye i ka dɔn projet 29 dɔ Banque mondiale kɔni a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ an ye n'i y'a lajɛ u bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari n k'a fɔ dollar an ka daminɛ fɔlɔ dollar wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 n'i y'o falen CFA la u bɛ t'i jɔ fɛn min ye i ka dɔn miliyari 900 ani miliyari 10 ɲɔgɔn na Banque mondiale i ka dɔn dɛmɛba ko yɛrɛ la ale de ye fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min n'a bɛ ɲɛsin an ma i ka dɔn an ka yiriwa minɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Youssou a ka kumaw na ale bi a y'a jira k'a fɔ baaraba minnu bolo d'an bɛɛ Banque mondiale b'an sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sira caman fɛ i n'a fɔ fɛn min an ka togodaw la olu bɛ se ka yiriwa cogo min na n'i ye kalanko lajɛ ka kɛnɛyako lajɛ ji sanuma ani fɛn min ye ka se ka an ka forobawaganden yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ k'a kɔkɔrɔmadon kosɛbɛ a bɛ baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen fana na yɛlɛmabolo kura minnu fana bɛ kɛ jamana kɔnɔ an k'a ma ko réforme de l'État décentralisation ka taa se sigida lakanani ma environnement ka taa bila i k'a dɔn balo lakana la n'a bɛ f'o ma ko sécurité alimentaire ani fɛn caman wɛrɛw i n'a fɔ kɛnyɛrɛye o Banque mondiale b'an sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ o fana fɛn min ministre Aluseni Sanu k'a ni i ka dɔn Banque mondiale mɔɔw u ka sigi ka fɔ min filɛ nin ye jango Kofi Nouveau k'a kɛra sababu ye ayiwa ni ka fiɲɛ bɔdaba di an ma sabu ministre nana ni dalilu minnu ye ani ministre yɛrɛ ye kuma minnu kɔni fɔ Banque mondiale ko k'u ye dayɛlɛ a banna o ka amaba a tiɲɛ yɛrɛ la daga yɛlɛ nin de fɔra ministère la a banna o an bɛ nin de ɲini o a wasogo dogo nin kun y'ale ka sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau an b'a fɔ ministre de l'économie et des finances k'a barika a diyara an ye bisimila an dɔn a bɛ k'a dɔn nisɔndiya wɛrɛ ye nin ye grève illimité min kun bɔ bɛ UNDM fɛ e ko a tɛna bɔ a ma wa min ye a bɛ k'a dɔn sigi ka kuma kɛlen bɛn kɛra fɛn dɔw kan fɛn min ye i ka dɔn UNDM ka ɲini fɛn dɔw ye fo ka taa se a bɛ k'a dɔn o tila ye o ye jɛkulu ye jɛkulu min awa n'a jirala k'a fɔ minnu bɛ a bɛ k'a dɔn jamana nafolo ŋanamunaw minnu b'o kɛlɛ nka i ka dɔn awa min ye ko nin sigicogo a tun bɛ ko dɔ la min ye a badabada UNDM kɔni wulila k'a ka nisɔngoya jira k'a fɔ a kɛ n bɛ fankelenma ye an tɛna jɛn n'a ye cogo si la a ka kɛ bere min bɛ bɛɛ lajɛlen ci o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔn UNTM y'ale ko fɔ ale ye central syndical min n'a ka girin ni central syndicat n'a ka girin ni syndicat bɛɛ lajɛlen i ka dɔn olu ka wuli ka jɔ a k'a bɛ fiɲɛ don jamana la dɛ i ka dɔn u ye baarabila min kɛ an dɔn nin baarabila bɛɛ lajɛlen kɛra fiɲɛba ye o de kɔnɔna na a ka dɔn docteur Choguel Kokala Mayiga ale a ka dɔn ani a ka dɔn a ka gouvernement olu ni UNTM maaw kɔni u bɛn bɛ a ka dɔn ko la fɔlɔ a fɔra a barika da la k'a sɔrɔ a ma waleya fɔlɔ min ye a ka dɔn UNTM ni min filɛ nin min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ani transition maa ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ye tarata don a ka dɔn juin kalo tile 29 dɔ o lajɛ in kɔnɔna na sa min ye conseil des ministres min kɛra nin kɔni bɔra k'a bin u y'a jira k'a fɔ min ye UNTM u ka ɲinifɛn i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a lakolobaw o dɔw olu n'a kɛ sɔrɔ fɛn ye nka dɔw bɛ yen
ona lajɛ k'o sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ i ka dɔn maa minnu bɛ yen ni aw ka dɔn o ye aw ka dɔn maaw ye maa minnu n'olu ka wari kɔni ti ban n'olu ka sara ti bɔ banki la o bɛ bila ye cogo min na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi kɛ o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye office central de lutte contre la corruption o jɛkulu ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ka taabolo k'a lajɛ u ka segin o kan tuguni INTM ani aw ka dɔn okle maaw olu bɛ aw ka dɔn sigi ka kuma kɛ u bɛ fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ min b'a to u bɛ se ka bɛn ko la walasa okle a bɛ se ka taa sira cogo min na o de kɔnɔna na min ye aw ka dɔn Antoine koma taxi Segu Sikɔrɔ ani Balanzano o tɛ aw yɛrɛ ka dugu ye sa wa min ye koma taxi n'i y'ale bɔ Segu i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye o min filɛ nin ye o ka bila sen kan n'o bɔra i ka dɔn semaine fɛr ndelimu kayaga kamalew ne ti n'i ko koma taxi n b'a fɔ i ka dɔn koma taxi i bɛ car dɔn wa car an bɛ voyage car minnu na kɛ car belebele Mali bɛɛ région kelen fɔlɔ min ye car sɔrɔ anw de fɔlɔ ye car ye ka don a kɔnɔ yanni Bamakɔ k'a ye a fɔ fa bɛɛ fɛ koma taxi car bilenman dɔ kun bɛ yen i ka dɔn ayiwa a bɛ jɔ goudron na ka koma taxi baarakɛlaw ta goudron da la ka taa ayiwa o y'a sɔrɔ car mana Bamakɔ fɔlɔ anw fɔlɔ de ye car ye Segu car bilenman kun don koma taxi tɛmɛni sɛbɛn a y'a sɔrɔ a b'an bolo SMB ni SMB car tun ma se Bamakɔ yan SMB car bɔra Sini ka na Segu fɔlɔ de yanni a ka se Bamakɔ yan wa a barika a ye Bamakɔ cɛ ka taa Segu ni gari fode ko deza bismillah donna ni gari fode za ni ban gari fode de bismillah Antoine mi ye kuma seksi aw ka dɔn baarakɛla minnu bɛ n'olu labilara i ka dɔn olu baarakɛlaw olu ka ko ka lajɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw ka dɔn INTM nin wulikajɔ min filɛ nin ani ka dɔn ka saraw bɛɛ lajɛlen kunnama kɛ kelen ye min ye aw ka dɔn bɛnkɛra nin bɛɛ lajɛlen kan ani waleya caman bɛ yen INTM o ka ɲinifɛn na min ye Asimu Koyita ye n'ale ye jamana ɲɛmaa ye bi transition ɲɛmaa k'ale de kɔni y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ma a n'a ka gouvernement o bɛ ko kɛ o ni INTM ka sigi ka fɔ kɛ wa u ka bɛn fɛn na bismillah nka min ye aw ka dɔn Ousmane Cherif Manana Aidara o conseil ɲɛ i t'a ka cɛ yen nɔ yan min bɛ to ka kuma Musa Fɔnba kɛ an b'a dɔn kɛ Ousmane Cherif Manana Aidara an ka taa fɛ b'a tɔgɔ kɛ morceau ye min ye aw ka dɔn Ousmane Cherif Manana Aidara ale ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ye wulikajɔ caman kɛ min ye taama kɛ nin ko in na walasa nin ko in bɛ se ka bali cogo min na grève banbali a bɛ se ka bali cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye Asimu Koyita ye ale ka wulikajɔ i k'a dɔn awɔ min ye k'o kɛra sababu ye ka fɛɛrɛba tigɛ nin na o ban INTM cheminot ni alde dɔwɛrɛ ma kɛ olu ka kalo 6 bɛ sara olu ka wari la Yusu bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko so ni fali tɛ kelen ye boliyɔrɔ la Yusu hali ni basa ma fa ɲɔgɔn bɔ a boliɲɔgɔn tɛ nɔnsi wallahi ne m'a fɛ yen ko ni ministre ta galaw bɛ maa min na n'a bɛ jamana ɲɛmaaw lafiya wa a banna nin tɛ ko kuma ye a kuma bɛ senna kabini waati jumɛn kabini fitinin anw ka madamu nana sisan a ye busa guwa la a ma wuli ka jɔ wa a wulila k'i jɔ anw kelen ka madamu jɔnni madamu Danbɛlɛ kɛ ko cogo di tere ma wuli wa a wulila ko cogo di an ye kalo joli ni san joli kɛ nin kuma in na Danbɛlɛlakaw muso de i fana sa i tɛ tɛgɛrɛ ni fo la sa aw wayi bisimila ya ala k'a kunna ja ayiwa nin sɛbɛn a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na n'i ye Nouvelle Horizon bila i k'a dɔn Yusu ne bɛ sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indépendant kɔnɔ fɛn min énergie du Mali EDM SA i k'a dɔn k'an bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ EDM i k'a dɔn dɛmɛ kɔni bɛ na cogo min a bɛ na ten hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw la fɛn min ye kurantigɛ ye a barika bonyana kosɛbɛ nka baara ma na boloda dɔɔni baara nɔ a bɛ ye e ko ayiwa don n'a nataw la Mali maa bɛɛ lajɛlen an tɛna ɲinɛ kurantigɛ jugu kɔ de k'a sababuya kɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen bi bi in na u ka galabu an'u ka wulikajɔ k'a daminɛ minisiri Lamini Seydou Traoré la ka taa dasi ngi ɲininka fɔ fɛn min ye ayiwa jarakɛ ye énergie du Mali la ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka cɛdenw kɔni bɛ wulikajɔ la an bɛ se ka lafiya cogo min na jamana ɲɛmaaw fana olu ka wulikajɔ min b'a to musakabaw bɛ se ka na cogo min ayiwa an ka kuranko ni ka se k'a don ba la Yusu i tulo ɲɛkɛlɛ jɔ
edem SA sefa war miliyar segi ani million geme duru i ka do fem ni banque brele bade mbe nanga mako ayo be wade na bi banque West African Development ko fo i ka do lu bolo du fala sefa war miliyar segi ani million geme duru ka taka dama am se ka lafiya tugomna yusu go ko barain atna meble fem ye kurandige ye i ka do malde bela jele bina nyina ko conseil d'administration mi na kera jwen kalot le muganduru ikado nyine saina ama meko atite me doa kungilenga bank West African Development BWD kwa ye ngani ata ngani mi na bna fereke se fawari a milliard segi milonge meduru ka taka di ama energy du Mali abido abara o dafet gomna kwa bina ke sababu ye ka fiye boda badi edemma mi ma to malde ulu biseka lafiya gomna nya fi na tugomi puma damnena femi gule misenu nye ulu koni nye anzoro ikado fundeni boku juguina ka doni ni bara be ka ketugola ikado bara dalaja annafa abi ye do la opona edem SA afle ne kademe blele bade soro ka bo ikado BWD fe ni war mi vle ni nye sefa war milliard segi ani million geme duru abna ke sababu ye ka edemu ka kulugole akosebe bara minum be korole ko lu sinzi bara kura chama fana be ulubna broda mimba to mali do musega lafiya ikado kurangola yuso trawle baraba minu ikaro no lubina ke iklo nyigele jokoi fe mi nyangom mako poste de transit no be sara ko fo ani lafia baraba obna ta ko roina fe mi 15 kV 30 MVA obna no na blani 15 kV 60 MVA otemane ngofe fe mi câble re courant câble kilomètre segi obna do dugu klo jugoro ikado aywana bita nyeshi lafia bu andar salama otemane ngofe fe minye ikara ulika jodo fona bina ke anga mako installation de bande condensateur additionnel obina take badala ka se ka dofra kurango fanga obina take badala balenge kalaba kati kita ani kojalani ofana temane kofe fe minye ikado nyine za fona na bara chama fona bina ke ikaro ka ani kororo ko tulukala siri nywana anga mako interconnection obina ke sababu ye ikaro ninga dofra kurango ka bibi na aywa anu lubi kuran hage me fole nywana obiti jo megawati bi woro fo ka se bishegima nga nyemo ka la yine minyi kata dashi fo megawati kemela amanga yira ma horonya soro abana na yo soro drondi an nan jo akor warlaw lamani sedu min na ne fleni nimi ko nyara bo ha enga aya fo ko mi fi ako yusu war mi na bi na ka dombinauna akwa drome kle atita fa refe abana atanga anana mingama abido dafe wakati ma ati kofle koi abana ka fode ikado ko krofoli walma ikado tigezo yabina aleka barabalewa ayi malika nyeta e minyi kurango nyeta e minyi wa makana ka chemfo mawye mali kurangola lamene sedudu abana ako mi me sa ofleni abana ogola infle abise ka frage tugo mi ofle afrage fere fle amusaka oni ndona dafa abinye amabawa akoko tange shweni ba energy la ka damina karo fana la dadme abana ka bawo lamne re yele e be yibla rana adonde ne ba fu ka compteur beke prepeni abidjon lamni amta sangale zoro energy ko la yororo ani dugujuro na fuloko amba fo nyanyene ala ka ke ni wese banye anya salo ka bo elende pana kono ene pana ni ale bla andon nebe sebenda mi jambere sega ni ale ka fasiriye conseil national de transition mi avocado nyere la ko mi avocado wala sa benni kele avocado sabati mi avocado kwa laje mi ka fie bodake aw mi manu munu ngoni fanga avocado adafri wode ko nan nasa mi CNT ko no lukambe ka wulika joke conseil national de transition mi avocado ani jakulu munum be inafo awa femi be no kera awa kabini wati mina ni ma ko nu avocado ni kurita kera no charte de transition o charte avocado nyere la o besra mimbo avocado nandaro sirafe ma doka fola avocado no jakulu doy no DIH droit international humanitaire mi ikado ya jira ka fo awami anga nyere fo Amnesty International mi avocado ni kudeta mi na kera Ibrahim Bokar Ketala avocado kudeta jilima bwala abmi fe makala jamana donde wulila ka fo gele bandala jamana donde wulila ka fo andorola jamana donde wulila ka fo jamana bekata sira benve na malaje ka wulika joke wulika jo nyere la avocado jamana abidavri
o de ko nana min ye aw ka dɔ wulika jɔ surasiw y'a ye k'a fɔ n'u ma o ɲin dɔ ko la a laban a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye. Bisimila. A bɛ faamu. A laban a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye. O gɛlɛyaba kɔnɔna na sa an don ani fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen de ka kɛ min ye anw ka jamana ye hali bi aw k'a dɔn an k'a lajɛ min ye aw k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ye nin ko kɛ u k'a lajɛ aw k'a dɔn fiɲɛbɔ da ka k'u ye o fiɲɛbɔ da aw k'a dɔn min ye communauté internationale olu minnu ko y'o ba waati dɔ la min ye ka lakodɔnni kɛ olu minnu y'u mabɔ an ka kow la nka tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ ka faamuyali kɛ dɔɔni o faamuyali o de b'a to min ye nin maa kofɔlɔw ye min ye amnesty général ye amnesty général o bɛ se ka di aw k'a dɔn min ye CNSP maaw ma cogo min na min ye aw k'a dɔn Janbere Sega ale kɔni ka fɔ la min ye aw k'a dɔn n'i ye sɛbɛn jate minɛ sɛbɛn min n'o bɛ aw transition yɛrɛ kofɔ min ye aw k'a dɔn Barahima Konate secrétaire chargé aux affaires juridiques et judiciaire association malienne de droits de l'homme AMDH ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye hali ni kuruta a ma daga nka min ye kuruta dɔ min kɛra a k'a kɛra sababu ye k'a dɔn ka jamana kisi fɛn dɔ ma a kɛra sababu ye ka jamana ka jamanadenw kisi aw k'a dɔn farafarali ma n'o tɛ n'a kun tora civil gansanw bolo k'an bɛ kuma min na bi aw k'a dɔn ɲɔngɔn sɔrɔ an kun t'o la dɛ o de y'a to aw k'a dɔn min ye commission nationale comité national pour le salut du peuple ani k'a dɔn a nɔnana minnu filɛ nin u kalo tile 18 san 2020 min ye aw k'a dɔn transition min n'a sigira k'o bɛɛ aw k'a dɔn min ye maliden bɛɛ lajɛlen de kofɔ a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn ka maliden bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra k'a fɔ ko an k'a lajɛ réconciliation nationale bɛɛ lajɛlen ka bɛn bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ k'o tɛ taa cogo si la fo jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka dɔ bila i dusukun na ni ka tila k'a ko dabila ni aw dusu ye an ka kɛ ni hakili ye o de kɔnɔna na sa min ye an ka jamana ye hali bi wele kɔni bɛ bila min ye aw ka dɔn san 2018 jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o bɛ union africaine olu kofɔ olu ye waleya minnu ta ka don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ o don mina kɛ amnesty ye aw ka dɔn ka ɲɛsin jamana bɛɛ lajɛlen ma ko nin na kɛ sababu ye min ye aw ka dɔn CNT o n'a a bolo da dusu kan ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ani maa minnu ye faamuyali kɛ walasa nin ko in a bɛ se ka dan sira la cogo min na. Ma ɲɛna o. Janbere Sega ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko Sib Hebdo. Subabdo an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Yusu ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko le challenger an bɛ taa an jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na Yusu basa ka teli a bɛ balo nɔɔsi ka suma a tɛ si kɔngɔ na an ka taa an ka minisiriso la minisiriso min n'a bɛ administration territoriale ko fɔ n'a bɛ an ka marabolo mara a b'o ko fɔ a ɲɛma a minisiri de ye lieutenant colonel Ablaye Mayiga ye mɔgɔ colonel ye ko an bɛ garirabu la i k'a dɔn administration territoriale baaraw bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni yan ko wote ko baaraw olu bɛ sen na i k'a dɔn a baaraw kolo ka girin kosɛbɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ko ma ko organe unique ka se ka wotew labɛn i k'a dɔn waasa jaabi minnu bɛna bɔ don n'a nataw la jaabi ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye o baaraw de tun bɛ sen na an ko ma ko atelier ka tile fila hakili jagabɔ kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ an ka bɛn fɛn dɔ kan an ka tugu nɔfɛ min b'a to faamuyaliw olu bɛ na fɛn min ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye Yusu a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara nka dɔɔni dɔɔni baaraw olu b'a la ka kɛ minisiri min n'a ɲɛsin bɛ marabolokow ɲɛnabɔ ko ma lieutenant colonel Ablaye Mayiga fɛn min atelier in senfɛ tile fila atelier fɛn min juin kalo tile 29 ka don a tile 30 bolo baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra centre international de conférence de Bamako an ka ma ko CICB fɛn min ye nin tile fila i k'a dɔn kalanbulon in ye a kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakilina fɔ an ko ma ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn organe unique min n'a bɛ na i k'a dɔn wotekow ɲɛnabɔ san nata la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen an ka se ka bɛn kelen kan minisiri ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ko premier ministre a kɔni cikandi premier ministre a ka laɲini ye min ye bɛɛ lajɛlen ka lamɛn bɛɛ lajɛlen k'i hakilina fɔ min b'a to wote nataw la a mankan a bɛ se ka ban cogo min na sabu an ka jamanaw kɔnɔ n'i y'a lajɛ farafin jamana ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ wote kɔ a kɔlɔlɔ barika ka bon kosɛbɛ o fana ka kɔn koma joona sabu bamananw ko ten ko bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sera ka sigi bɛɛ lajɛlen sɔnna min ma ko bɛ wotekow ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ mankan tɛ a la k'o bɛ fisaya kosɛbɛ fɛn min ye ministre ale bi
a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ale ka minisiriso in ye administration territoriale u n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min parti politiques ye ani société civile ani maa maa da bɛ don woteko la bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye min b'a to i ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛlɛya kɔnɔ cogo min nin tile fila atelier min kɛra k'a bɛna kɛ sababu ye ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan a bɛna kɛ sababu ye ka taafa jira an bɛ ka taa wote min nɔfɛ san 2022 a ka se ka kɛ fɛn jɛlen ye i ka dɔn jaabi minnu mana na bɔ a la bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔn a ma mankan kana wuli minisiri i ka dɔn a y'o laseli kɛ minisiri min i ka dɔn n y'a fɔ cogo min na a tɔ de ye Ablaye Mayiga lieutenant colonel do ale ka kumaw na a ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bi lamɛn a tɛ kɛ maa kɔ bɛɛ lajɛlen sen bi don a la a ko a tɛna se ka kuma laban n'a ma an dɛmɛbaaw fo partenaire technique et financier n'a bɛ dɛmɛbaabaw ko fɔ minnu bɛ musakabaw bɔ ka di an ma k'olu dɛmɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ka foli lase u ma ani Mali terelaka fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ an dɛmɛ ni ka an senkɔrɔma don do ayiwa an ka hɛrɛ bɛ se ka na cogo min na ani fɛn min yiriwa olu bɛ se ka na cogo min na a ye foli fana ta k'olu sɛgɛrɛ fɛn min lieutenant colonel Ablaye Mayiga administration territoriale a kɔni ye jigisigi kuma caman fɔ k'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni n'a lamɛn nin ko in na min b'a to laɲini ye min ye ayiwa u bɛ se ka sabati cogo min waasa an ka wote nataw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ k'a sɔrɔ mankan t'a la nin kun ye sɛbɛn ye i k'a dɔn bi sibi ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ challenger kɔnɔ. Challenger ni ale bila ne bɛ Nouvelle Horizon b'ale ta min ye attaque dɔ kɛra yɔrɔ jumɛn Labɛzanga aw ka dɔn nin kɛra araba don juin kalo o tile 30 san 2021 16h30 waati min ye an ka faama maa minnu bɛ taa aw ka dɔn min ye minan di molomasiri taba minnu bɛ kɔrɔn fɛ olu ma waati min na u bɛ ka taa Labɛzanga min ye aw ka dɔn terroriste dɔw bɛ yen groupe dɔw bɛ yen min ye aw ka dɔn tile 15 o bilalen kɔ le groupe de wulila aw ka dɔn k'u kunna an ka faama kan an ka faama u y'u ka wulikajɔ ani sababa bɛnna an dɔn aw ka dɔn u ye terroriste maa 2 u y'o fa min ye nin groupe aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen u ka minɛn dɔ bɛ yen n'o ye PM ye ani aw ka dɔn moto u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ nka min kɛra kunnajayɔrɔ ye maa kelen tɛ an ka faama la min aw ka dɔn n'o daɲana o tuma aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn o bɛ tali kɛ mun kan min ye aw ka dɔn dinangoro min ye aw ka dɔn an ka wolomasiri maa 5 olu kɔni u ye dangari olu la y'o tɛmɛna ka bɔ yen maa 2 kɔni o joginna min ye aw ka dɔn ko o kuma ninnu filɛ nin i ka dɔn ko aw ŋunuŋunu caman b'a kɔnɔ dɛ o de kɔnɔna na sa min a bɛ aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ waati caman bɔ an ka wolomasiri tabaw ani ka dɔn k'a fɔ ko ninnu karila ɲɔgɔn na a ka dɔn k'o ma kɛ dɛ o tuma aw ka dɔn an ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la min ye kɔrɔ marabolo ani camancɛ marabolo la walasa i ka dɔn jamana a wolomasiri tabaw olu bɛ se ka ye fa bɛɛ lajɛlen la ka jamana denw lakana n'o tɛ ko kuma caman bɛ fɔ ko fake news don dɛ Donald Trump ala k'an kunna ja fake news Donald Trump bɛ se nin kuma in fɔ a yɛrɛ bɛ maa la dɛ ayi kununko n y'a ye tele la o a taa kun bɛ bɔ Amérique ni Mexique dancɛ la a taa kun bɛ munumunu ye yarɔ sobaden dɔ b'a bolo ye awɔ a taa kun bɛ munumunu fanfɛla in na ye wala a taa kun bɛ munumunu ye Donald Trump ala k'an kunna ja bisimila a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ ayiwa Yusu an tɛ taa jɔ a la waati koronbɛ an ka taa jɔ a la an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa munumunu ayiwa yala an ka se jɔfiyɛ la i bɛ ngɔrɔ kɛ fɔlɔ i ka dɔn ACI kɔnɔ fɛn min pharmacie Kuraverti awɔ i bɛ se yen fɔlɔ i bɛ zole da ye an sɔmi n'o la sa n'an ye mɔni min ye an bɛ sɔrɔ ka sira munumunu hali n'an ɲɛsinna fan dɔ in fɛ ala b'a ɲɛsin fan dɔ in fɛ n'an ye mɔni min ye ayiwa pharmacie Kuraverti la fulamuso fɛ yen an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min mɛkɛkɛ fɛ yen groupe commerce la k'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn min fana ye jumɛn yɛrɛ bɛ yen fako kɛ an bɛ fako dun ye fako bɛ dun ye ani wujila o fana fɛn min ye baara in ye an de bɛ b'a bɔ n'o ye sponsoriw ye ani an minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu b'an senkɔrɔma don do an bɛ taa sugu la nin waati sɔɔni an bɛ na inshallah Andon Yusu an bɔlen kɔ sugu la sa an n'a lajɛ sɛbɛn k'an tori a nɔfɛ e t'i bolo don jarimajɛni don dogo ye ale de don wa jɛgɛ wusu e ma jɛgɛ wusu ni sɛ wusu ye nin jɛgɛ wusu in n'a f'i ɲɛna i b'a dɔn nin ka di min na i kɛlen ka siranna kɛ to la zirana o bɛ bugun na la hawla zirana ka di ka sɔrɔ ka nin naji sura la an ka taa don dɛ i b'i nɛ sɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la tiga kalanka nkɛ sa tigɛlen ko zirana bani kɔnɔ ka tiga n k'i ɲininka ani u ka fɛn tɔgɔ ye di
nanga musorbo ku yin la ngadi basila na bige tugodi anyu bala la ma fana gadi ngwa gero kuma ndo tande ngwa kuma ndo tande ina jige ma nena o sabe fe dumunu ne we yusu ikado ka lamebo bela jele fo ambole ko sugula ne bi le challenger ta le challenger ni nyata ikado chagada mi nabulu ko office central de lutte contre les stupéfiants ko anga tegere fuye sabu abi sanda modo bobbi femi drogue yi abi do wom sene fe ikado ni chagada mbe wuli ka joke mi mato bise ka tegeda u ka tugumna ay wakase ka malide u ninga olu kishi colonel ngafo magistrat colonel Adama Tungara anaka chedo amu foku wala nyman do ninje ya nakana ay saka bara la ko wadama tip mako uli ka jola de colonel iso atip made o de kay ngo ibi teme Adama jole la kabako de do nga na nye drogu tigi nye ibi tienfo abana yuzu ibi tienfo abana yuzu feme office central de lutte contre les stupéfiants OCSI we wulika joke doni we kuna foni me ubuka baranye do kosebe feme je kalot le muganduru katabla le muga ani worola abi do akungele mbobi ikaro we kuna foni soro kuna foni minu we asebe ko sege wula ka tun ikaro dugu dola dugumi anga mako komo sigile flene kilometre biuro vla ani bamako ni nyanje feme chele komuni abe no ikaro abe bagina mara de fe katesergile fe feme OCS ka chedo nye we ko nye ni doni ka nye ni doni nazara ko mako renseignement mami nu ya do ka fo ayo kuna fo nezera ninja ko ni chedo nwila e ka do ayo we nyi ke minga ma utaru tege da ka ngami feme ni opération belele ba nye ka damne 5h du matin ka damne 0h fo 5h chedo ndrogo tugo be nywana abana u be bolo kukuye ha yusu kadam ne zuru ere na bi su klaka kenya ko fo fe minye mini wati katabla fo duguje dan na 5h du matin fe me chedo nye ubelene do be ka jetemno ke ikado fabela jele fe mamna ko na dangane na jiya wi mamna usurula manu nga ikado ka tu bela jele mene yusu fe minye ni ndrogu ferla jugu nunu nye kan kalanka ne ngo kera bare ha drogu jugu bano minao cannabis Binjala kangalanga tikanyaga ko sagade bi tikanyaga nyi yusu minye ningwe nye kabu utara ikado utara femi demitoni na bi kilo kemeduru ko fo ikado utara tege da kate ngami na femi drogu utara jugu nunu nya ni drogu feba jugu nu fana bi kuna funu soro jaw bi drogu mararo mina uyu de ku toroka boy kata mararo rela onwa chedo fana olu boro belajele kalama opana wi ko belajele kele ka dabelajele shwa ayro belajele ko ne ka jomsani fli fa befe femi magistrat colonel Adama Tungara na ka chedo ikado bita drogu dugo yoro kuramunu na korole donné kofe utaru tegeda ni mbele jileka jaja ikaro traffic sira jugu badebe Mali and Burkina Faso no nyanje ma do ko ni malaka na faso ngono ay waninga na mo ku sebe ko toron dro ko nye sabu drogu ko jugu bado anga jamana ko nala kabu ko ne sira kabe chedu untuna utaru tegeda ikado tonit lanjeka femi kilo kemeduru uyo mene kanabisi obuti job birki kema saba ani biseki ani woloflana ni o faranyonga femi kilo keme duru ni biseki ani wolofla ani garamu biduru ni kele uyu tegeda oka ni yere o fiere obuti job fo sefawari a million tanyu anana wa femi OCC fasike baya dira ka fo ay wulika job nun damne fo kana blan wati na ay drogo yere tono haga mimne wati temo na kase sama danfo itala OCS wa bubuta bejenin ka batla ka amina to mo buta jen wa bagina ya vay fayde chele yoro nuni komu ani yoro be ko daba ayo dilla kan na nywana wo fanake jaw ba chede kana daga bamako dafa dugununa kasoro ka doni ka duna dugu no o sesi chedon nu yelema o sesi fana bu yelema abana nu ye fere kurata o sesi fana fere kurata o pana nu fo ku wala nyimando femeni majugu nu wonye ma do be tege ko ndara uka ikado ani drogu munum be u bela jile ko mene femi ngon mato aywa malidon ulu se ka lafiya tugo mi wa femi sigidala mo fona ye ko la nyini bi ku fe ikado femi nye wala jugu ni yaye wala man ye ma do ye munum kurutu ke ikado ka fene tigu ladonia ka fama u ladonia sega sega be ulu de bolo na sega na kara minye ikaro jabi onabela jele son hakilla o ngasige de la mo nu ma fara fanga tigla mo ka abigela de yusu ngi sebenye anya salo ka bol challenger kono u ka bido boldu
andon ne challenger bla ne bi sebenda sebe minibata o e miroir miroir minye nyerella awkado ade alep manedo mi ko poste de péage poste de péage awkado ko oluna nyefolike mi awkado kuna funi do be kabi o kuna funu no nyerella ikado minye arrêté interministériel o ministre ka laje borani awkado Fm numéro 2021 mi no kera mekalot le wolofla samba flan mugan gele mi poste de péage mi no obe esigisenga anika do warmununganga bwala ani akoka ngatake tuko mina nga mi awekado ko kuma cha mambolelo ka foko tike do be ko koni awekado ko namaraledo ko mi awekado ko ukoni kundang maude andwan Yusu miye ningoesa ibai kafo nyerela femiye awkado anga jamana miye fake news anikado puma chamambe nunumbi fo awkado mobe puma chamam fo ngauti anyenyi nga nyedo uti kala malikala ayo andon awkado ne jati mineke ibai kafo awamiye sharia absika batu chuko mina miye awkado miye ka sharia batu article dobe no article 7 obajira kafo awamiye poste de péage ani mobile munum be konum belajele awkado no biteme kukanga awkado kasabini ndo sara nga miye awkado asongo bineno chuko mina miye awkado femunu be no e sen saba ma fawye olo bi duru péage la o kon bi saray do tabana ka boy mi awkado mobile munum be le particulier ko mobile o bi duru e ma teme ka boy mi awkado taxi ani awkado mi taxi munum be awkado taxi ecie mi awkado ko lu fara bi duru sara mini bisi olumunum flani ikado ko prefana ba dama camion prefana ba dama mi awkado bis autocar transport mi awkado nobe mamuga ani duru ni obo ta katemenoe nobo oluta ofana tab bisara adama mi poilure olufana tabe ani gros porteur ni belajele wari ashidone no awkado mi tementika ka chukojila mi awkado madoesa mi awkado no ko ne wulika kanin ko belajele nyefo ikado awaminyo ukamba nyemaye akoni ajira kafo article 9 na min be no betalike awkado ni belajele ka péage ka ina fo péage kuramunu nolu blala senga ni zangaina ibe kafo obajira kafo mi awkado femfe be no kanga tasira min fe ikado obito sirafe wa ikado obinyefo ina fo article wolofla dan fana min vo o mi awkado femnum blani mi awkado koni mbara nganga ke belajele fe directeur national de route olu dabido alla no boray de route directeur national de route terrestre maritime et fluviaux directeur général de l'autorité routière, directeur général de la gendarmerie, directeur général de la police, directeur général de la protection civile, chef d'état-major de l'armée de terre, chef d'état-major de la garde républicaine. Nous belajele ikado awaminyo nous belajele dongo befeina minye awkado lala koiteye nale awkado autorité routière ma nyemaye aliko ni ajira ka fo awaminye ninko belajele ako belajele kise jeledo nga mobe awkado mana femi gabi ikado oye awkado ko tige do be ko tige awkado ko onamaraledo ko ayi alebo sebendia mi awkado awaminye tige tige nu awkado minye numéro d'usage ikado mamin be no ye bolfen tige bolfen o numéro baka minye awkado fait poste munu be au poste de péage oluka yoro obugunatike baka no temena kaboy mi awkado nyere la madame lala koite ale ko ma jira ka fo awa mi nyere la ko tigete ko mi namaraleno namo wole ko tike falsifié no boray mi awkado tike do be oluko be seben tegela kaswa ke munye ikado tike min commandera olu mbana folo na mimbe wala sa baraka na jo ku kado butano bolo la folo yani tike normal yere kana aywa
ko nga ko ni maaw kɛmɛ k'o ta k'o kɛ kuma ye k'o ta k'o kɛ fɛn ye fɛn min ni kisɛ t'a kuma la wa ko nambara si foyi tɛ tigɛ ko la péage tigɛ ko la o tuma nin sɛbɛn in rédaction min ye miroir ye olu ye nin fasiri bi ayiwa Adala Koyita n'a fɔ dantɛ foli min na a yɛrɛ delila ka tɛmɛ an ka jɛmukan la yan min n'a bɛ kunnafoni lakika ko fɔ a don kama a ye walawalali caman kɛ an da mala k'a fɔ don n'a nataw la fɛn min péage ko ye bɛɛ lajɛlen bɛna lafiya sabu a ko baara minnu bɛ ka kurakuraya Yusu ko maaw bɛna lafiya a ti mɛn ayiwa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn autorité routière k'u baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko l'indicateur du renouveau Adama Jabatɛ Kɛlɛjula Sango ye nin y'a ka sɛbɛn ye an ka t'i ka dugu la n'o bɛ Kati ko fɔ Katikaw fɛ yen maa dɔw bɛ yen u ye maa dɔw bɛ yen olu kun ye kamalen dɔ ni karaba i ka dɔn 2020 la maa min fara o ye Jibrili Jalo ye nka dɔɔni polisiw bɛ i ka dɔn wulikajɔ la fɛn min san 2020 kana bila ɲinɛna maa minnu ye nin baara ninnu kɛ ni ka tɛgɛ da u kan maa saba i ka dɔn u y'u terikɛ de faa koyi terikɛ in dɔ ye ko Jibrili Jalo septembre san 2020 i ka dɔn ko tɛgɛ dara u ka ngami n'i y'a lajɛ fɛn min ye kamalen biɲɛkɛnɛ dɔ ye don dɔ la o ko nana bere cɛ kun ni k'a fa maa yɛrɛ minnu y'a fa k'a terilakaw de don ani minnu bɛ teriya la a kɛra Kati o fana fɛn min ye juges ye fɛn min ye n k'a fɔ kiiritigɛlaw kumaw ye olu kɔni ye sɛbɛn dilan i ka dɔn ka sɛbɛn di polisiw ma olu ye wulikajɔ kɛ premier arrondissement i ka dɔn commissariat Kati u wulila k'u jɔ kalo kɔnɔntɔn kɔfɛ fɛn min commissaire principal ye Sori Ibrahima Sangare a n'a ka cɛdenw dɔɔni n'a b'a ka BR ko fɔ n'o bɛ brigade de recherche o ɲɛmaa ko fɔ Solomani Kulubali u ye wulikajɔ caman kɛ min kɔni b'a to tigɛ bɛ se ka da ni maa ninnu kan Yusu Tarawele ko in yɛrɛ a kɛra cogo di ka kɛ ni polisiw ka ɲɛfɔli ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa wale in kɛra septembre kalo tile 23 2020 san fɛn min ye mangorosun dɔw jukɔrɔ a kɛra Kati fɛn min ye Jibril Sanɔgɔ ye a y'a to a ma de fa Jibril Sanɔgɔ ye Jibril Jalo fa n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ Jibril Sanɔgɔ ale yɛrɛ teri mandayani ye n'o bɛ Jibril Jalo ko fɔ waati min a taara nɔfɛ a ko n terikɛ cɛw n'an ka taa ci la dɛ n'an ka taa ci la maa ni teri cɛ i bɛ siga wa a sinna k'o tɛgɛ minɛ ten n'an ka taa n terimuso kuranin dɔ bɛ yen n bɛ taa o jiri la o kumana u tugura ɲɔgɔn nɔfɛ teriya ye gasi ye dɔɔni u taara a kɔni taara n'a to a ma i ka dɔn mangorosun kɔrɔ jaja bɛnbɛn bɛɛ sirilen don a taara maa fila wɛrɛ sɔrɔ ye i k'a dɔn tuma min u b'a la ka taa u jɔ bureau ba yɛrɛ avocado ye wulikajɔ kɛ min ye avocado ka lettre ci lettre min n'u y'a ci ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social min ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ni olu ka ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye olu na tile 3 baara bila kɛ i ka dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin silita ye avocado o y'a jira k'a fɔ awa sariyabolo min bɛ yen n'o ye numéro 05-39 ARM juillet kalo tile 22 san 2025 a k'i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka latigɛ aw ka dɔn min ye an ka lasigiden minnu bɛ yen ani ka dɔn u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ko f'olu ka bila ba la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn prime minnu bɛ yen ani aw ka dɔn fɛn minnu bɛ yen ni aw ka dɔn o ye nafolo taasira ye ani ka dɔn aw ka dɔn hakɛ dɔw bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen ye k'olu ka bila ba la n'olu ma bila ba la ka dɔn k'olu kɔni na baara bila kɛ baara bila min n'a bɛ kɛ juma don aw ka dɔn tile 26 fo ka taa se awa tile 30 ma juillet kalo san 2021 n'u ka ɲini fɛn n'o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye baasi tɛ ala k'an kunnaja amin arabi Yusu e ko ne ka sɛbɛn ma nɔgɔya ayiwa yanni an ka bɔ min ye nin ye kunnafoni damadɔ an n'o da limɔnɔ tulo kan cakɛdaba min bɛ yen n'a bɛ wele ko société de patrimoine ferroviaire du Mali Sopafer Mali SA Yusu n'a bi ayiwa an ka terɛnko a b'olu ko fɔ ayiwa k'u bi kunnafoni kɛ fɛn min ye ka kɛ ni baara kura minnu bolo d'a mɛ san trésorier kan ayiwa Bamako ani Diboli ni ɲɔgɔn cɛ Mali gouvernement kun ye min yɛrɛ latigɛ kabi octobre kalo dɔ tile 20 san 2019 fɛn min ye direction régionale de la société patrimoine ferroviaire du Mali Sopafer Mali SA k'a bɛ kunnafoni kɛ terrain bɛ tɛmɛ i ka dɔn dugu minnu na a n'a bɛ tɛmɛ kin minnu fɛ k'a bi ayiwa ɲɛfɔli k'u ye k'a jira k'a fɔ ko baaraba dɔ olu bɛna daminɛ Bamako ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ o tuma kunnafoni kɛkun de ye bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la sabu fɛn min ye ayiwa arayi baara ani terrain baara k'a tɛ taa wuli ka jɔ kɔ fɛn min ye mobilibaw ye olu ka taa ni ka segin ani fɛn min ye jiboli siraw ye olu bɔli ayiwa kɔlɔlɔ kana se ka se sigidala mɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la waasa nanzarakan na an ko ma ko accident i ka dɔn kasara o kana se ka kɛ a ko la
ko pɔn dɔ fana bɛ yen o bɛna labɛn pɔn minnu bɛ tugu to ko fɔ ani mahina ka taa bila galugo o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na o fana nin baara ninnu bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ a n'a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ko bɛɛ k'i jan don i yɛrɛ la sabu ka d'a ka fɛn min ye wagaw ye n'a bɛ tɛrɛ kunkolo ko fɔ ani baarakɛminɛnba ninnu n'a bɛ ancien de travaux de fɔ ko fɔ mobiliba minnu bɛ siraw dilan olu ka taa ni ka segin olu barika ka bɔ kosɛbɛ walasa kɔlɔlɔ kana sɔrɔ ko in na ani kasara kana kɛ k'u b'a ɲini sigidalama bɛɛ fɛ nin baara ninnu bɛ kɛ sira minnu fɛ ani dugu minnu fɛ ani kin minnu fɛ bɛɛ k'i jan don i yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko baara ninnu a bɛɛ lajɛlen kun ye sigidalamaw bɛ lafiya nka kunnafoni di kun ye kasara o kana se ka bɔ a la sabu bolimafɛnw ka taa ni ka segin o barika ka bon nin waati na wa bolimafɛn minnu don u sɛbɛkɔrɔ ka girin kosɛbɛ direction générale Sopafer Mali SA k'u d'an b'a la k'a fɔ faamuyali ko ɲuman i k'a dɔn o n'a sɔrɔ nin sɛbɛn in na Ablaye Ouedraogo ale ye maa ɲɛmaa ye ayiwa ale ye nin sɛbɛn in kɛ fɛn min Sopafer Mali SA a bɛ o kofɔ Yusu. Adon tombola belebeleba ni tombola national jigiya so k'u bɛ bɛɛ lajɛlen kunnafoni n'o y'u ka client ye ko tirage min bɛna kɛ o bɛna kɛ dimanche don juillet kalo tile 4 san 2021 17h waati a bɛ kɛ télé renouveau la o kuma i ka dɔn ko hali bi maaw ko tɔgɔ sɛbɛn Orange Money sira fɛ n'o ye dièse 144 dièse étoile 370 40 482 ou 37 04 82 étoile i ka dɔn i bɛ 1000 kɛ ka code kɛ code secret i b'o kɛ ka OK kɛ o kuma min ye i b'a a ci numéro min na o ye numéro 36 075 o kuma i ka dɔn min ye wari o ye taa 200 SMS n'a b'a fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn min sɔrɔ sa min ye aw ka dɔn a bɛ weleli kɛ 76 64 52 26 65 37 82 48 o kuma n'o kɛra a bɛ nimisi wasa sɔrɔ ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di amin ayiwa Yusu Karabati n'an bɔra yen sa an bɛ foli kɛ lamɛnbaaw bɛɛ la minnu ye an lamɛn an b'u fo ni wale ɲuman dɔn fɛn min nin jɛmu ka ɲi segin bi kɛ a kan fɛn min 17h waati ye i ka dɔn Renouveau TV la aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ kunnafoniw na Yusu yanni an ka bɔ an bɛ taa CVD la centre de vaccin i ka dɔn a ɲɛmaaba fɛn min ye kɛnɛya minisiri kɔrɔ don professeur Samba Ousmane So an b'a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo ka se Bagayogo ma ka se madame Aïssata Traoré ma comptable don CVD la ani madame Fatumata Sako ale fana ye comptable ye CVD la mais jikɔrɔ ni para an b'u fo dantɛ foli min na n'an bɔra yen an bɛ taa Sako Holding na Sako Holding 15 mugu k'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusu Sako Holding yɛrɛ u ye baaraba kɛ sibiri tɛmɛnen fɛn min ye ka furaw a caman vitamine k'a di misira CESCOM ma ani fɛn min ye covid bana a bɛ se ka kunbɛn ni ayiwa fɛɛrɛ minnu ye a y'o baara caman kɛ a bɛ t'i jɔ fo sefa wari a million tanna Sako Holding an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn hali bi ko ala ka ɲumankɛ bolo ni k'a mɔnɔ bɔ sigidalamaw ye Sako Holding na an bɛ ɲɛmaa b'a fɔ Haji Mohamed Sako ka se Ousmane Konema député madame Sissogo Matani a n'a furukɛ Sissogo o bɛ faransi sigi la nin waati ka Sissogo fo ka faransikɛw bɛɛ lajɛlen fo Ousmane Kamara Samba Ɲamɛlɛ madame Traoré Fatumata Sanɔgɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo i k'a dɔn Sako Holding na n'an bɔra yen an bɛ na Yirimajɔ Zerni na pharmacie de l'avenir an b'u fo Versemasi Atlebi bolo fɛ Zerni na i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Sina Maru Tarawele Ana Touré ayiwa ka se Maram Bagayogo ma Mahamadu Jakite Solomani Sidibe an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka ngɔrɛ kɛ ACI 2000 la Jibi Jalo n'a ka cɛdenw Jɛka Optique la k'u fo k'u waleɲuman dɔn Jibi Jalo Sarafin Dako Herman Sangare ka taa se Moribama ayiwa Mohamed Traoré ka taa se i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ ma i ka n'a bɛ CNT maaw ko fɔ bi fɛn min ye Baka Siriki Fɔnba Dununkɔrɔ Jɛma a taara an ka kati ɲɛfurakɛla ye ani ministre de l'économie et des finances Alfred Sanu ale kati cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw minnu ye ɲɛko bɛ mun na Baka Siriki Fɔnba de taara ko kɛ an kɔrɔkɛ fana an b'a fo an kɔrɔkɛ fana ye jɔyɔrɔba sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka cakɛda sinsin a bolo Fasiri Dunbiya ale kɛra premier Mali a ɲɛmaa ye Fasiri Dunbiya an b'a fɔ e kɔrɔkɛ don e kɔrɔkɛ don kɔrɔkɛ don dɛ o tuma ne dɔgɔkɛ don n dɔgɔkɛ don dɛ a to ko ye Isu ma Dunbiya a ka ɲi yɛrɛ y'a dɔn maa dɔ sɛnɛ Fasiri Dunbiya
ani pemi mali barakɛlaw an yɛrɛ barakɛ ɲɔgɔn don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na baara min kalifara jamana ɲɛmɔgɔ fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara in jida bolo ala ka baara in jida bolo min ye aw ka dɔ dugutigi tigana ale b'a lamɛn ani aw ka dɔ an buramuso ne Fatumata Kani ale douanière a bɛ course ko la an bɛ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye hali bi min ye aw ka dɔ Ba Keita ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Joliba Ba Keita ka foli lase aw ka dɔ Mama n'o ye gouverneur Sumare gouverneur Sumare Musa Bala Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Kayi ka Ousmane Sangare san gouverneur a n'a furumuso Awa Keita ka Mari Sumare fo douane na Kati min ye aw ka dɔ Fode Kone Mohamed Sakɔ an ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Janginɛ Keita Actrosi Aluja ka Tanti Awa Jara an ba k'a fɔ ka waleɲuman dɔn dande foli min na Ɲamoyi Ture k'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo yan fo Kalaba foli an b'a lase madame Mare Tante Asuma Seru Nantume tuguna agro industrie ka Sumala Togo ne ko Seru bɛ dugu la wa a bɛ dugu la ayi dɛ Seru bɛ dugu an ka taama ka ca a bɛ dugu la Seru Nantume bɛ dugu la a bɛ dugu la dɛ a bɛ taa min kaso in da wa n'i y'a taale dɔrɔn a bɛ taa taama la ka na de e ma kuma faamu ni ɲininkara i bɛ kuma de jaabi k'a bɛ dugu la Seru Nantume bɛ dugu la wa a bɛ dugu la Seru Nantume bɛ dugu la wa a bɛ dugu la Antoine ma ka foli ale tani k'o lase Sumala Togo ma ale bɛ Bozola lɔgɔso kɛrɛfɛ n'an y'o fo an bɛ k'a dɔn Alija garagiste don quartier Mali la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Alija sanga ani waati Ayusu n'i y'o kɛ an bɛ taa ka 1 na n'an sera ka 1 na fɛn min ye commandant Lasana Tamba Keita a n'a ka cɛdenw ka se i k'a dɔn fɛn min ye sebe ma n'a bɛ Mohamed Kofɔ dande foli min na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Elmedi k'a fo dande foli min na fɛn min ye commandant Lasana Tamba Keita fɛn min ye wulikajɔ ye a bɛ ka kɛ dɛ Bamanji kɔni k'u salo de kana n'u ye ale ka baara ye o de ye wa a ka ko ye min ye i b'a dɔn wa Lasana Tamba yɛrɛ jɔlen n'a y'a jɔ n'a y'i filɛ i ye min kɛ i bɛ sin k'a bɛɛ fɔ a b'a n ko ne taara ne ye n tɛgɛ di Lasana Tamba ma don dɔ la ne tɛgɛ kɛra a tigɛ kɔnɔ i b'a ko denyɛrɛnin n denkɛ bɛ dɛ Idrissa Traoré Idi awɔ adjoint chef don an b'a fana fo an bɛ foli lase hali bi Fatou madame Kulibali Fatou an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'o ye Fatou Fane Sungura Fane douane na min ye Sara madame Fofana Sara madame Sirise Sara Fofana an b'ale fɔ ka waleɲuman dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ douane na ayiwa douane fana na ɲɛmaaba fana fɛn min ye i k'a dɔn général don Mahamɛ Dukara a n'a ka cɛdenw wulikajɔ su fara tile ka i k'a dɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mahamɛ Dukara ka lafiya o ye wajibi ye o ka cɛdenw don Mahamɛ bolo i n'a fɔ Fode n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ Solomani Bagayɔgɔ Kaye ani Ousmane Seck baara bɛ ɲɛ kɛ ne m'a fɛ n ko ni cɛden ɲuman b'i bolo n ko ɲɛmaa bɛ lafiya wa Mali de ye nin ye dɛ an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn hali bi ɲinifɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ fɛn ye ayiwa k'a fɔ limanaw ye minnu bɛ k'an lajɛ Renouveau TV kan minnu bɛ k'an lamɛn Renouveau FM fɛ ko baara in ye jɛ ka baara ye Ousmane Togo ale bolo bɛ nɛgɛw la ka se Sira Kamara ma ka taa bila Mahamadou Zer Tarawele la i k'a dɔn ɲɛmaaya so Zakari Fɔnba an b'u bɛɛ lajɛlen fo secrétaire Awa ka foli k'a la ka taa se Kefa Sangare ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sigira ka waati ta k'an lajɛ ani k'an lamɛn an b'o fo k'a waleɲuman dɔn n bɛ segin a kan fɛn min ye Renouveau TV ye ayiwa 17h waati sigi bɛ kɛ nin jɛmu ka kelen kan 20h waati ni ma fili 20h tɛ de Renouveau FM i k'a dɔn aw bɛ jɛmukan in fana sɔrɔ ye min b'a to aw bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka kunnafoni sanuma ni k'a sɔrɔ cogo min na an bɛ foli kɛ aw bɛɛ la ayiwa a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kun ye bi ta ye.